Mohamed Siribe ka foli biya ka Siribe bismillah ni awai ka don ka foli tonni ka lase de ba kanu ba bela jile kosobe bi awo ku sogole to ka arajo mandila lasana kamara lasana ka be pari ka kamara lasana fofana kosobe afana bifu ndo minya awai ka do kuna foli kene na manya anzigile do aka mawsigi be ka ngono amba tilela o ko sika fomeri soro kono fununa sura tikela minya awai ka do laya jara alikum be laya kudi mana sebe ngono sebe min nangwa ma kuswar de bamako wula bidum boli laya jara akuma be faminga o de wuli ka jo ani chesiri min be ni anunga chede awai ka do no be ka ke wuli ka jo no chesiri abeka wulo famina laya jara kembe ka awai ka do ulu fasiri o bisika fomeri soro la chugumi a jira ka fo opération belebele dara kan na bi wele ko opération de grande envergure o ko ni dabole do ko ma jole tigila mo awai kado o nyaga dambe yoro tenengu marala ako di stratégie minya awai kado anga fama hélicoptère belebele min be lawtani min no lu bambulo lu be ka anga sanvela min chuko mi o baka dugumala yere fana labara o chuko kele ndeti o di kama untini ko ni kera sawbuye to kure kumbe ndo minya awai kado bo ma jole tigila ma min be bilama yere nyini ko ni o kembe utalanye ako opération militaire surasu ka waliya belebele no yu ka bara baye ndogo de be sena awai kado tenengu marala kuna funi minu no lu dira ajirala ka fo minyi awai kado surasu ye tenengu ubeka bara belebele ubu deke mimse ka to bu manchwala tigila mo tike bise ka da ulu kan chukumi dogoro kumbe awai kado o marala ko awai kado sigate mina ali no ya soro mado be ulu ko ni sera ka burgusu ni ku yere nyini do ko ni be awai kado ulu kera c'est fini garsiga ma awai kado shuru ulu kun ako de sera tigala yoro cha mambe ni wuli ka joni chesuru be ka ke bo majwala tigila mo awai kado lubse ka yumbla chukumi minya awai kado a here na bone lama abela jile ako tenengu awai kado abi wati jambo nunu ni yoro inge terrorishu ka awai kado jigile baye ko minga du ye ubo deke tani ka sige minga du ye ubo deke ako kuna funi distrafe ajarala ka fokunu awai kado so madani ufe minya awatir ko ni odabora bunteni obeka ke bambela jile fe ni zone ko fole ina ako de kama minya awai kado terrorishu chama awaku ko ni buntena awai kado ni yoro ko fule sabu ni jata mineke yoro mimbe na bule ko geleje ale ko ni ya awai kado secteur bilibili ko ni la ko doni no ko sobe anga hélicoptère no ye fama mo ka hélicoptère wi lu ko ni wuli ka joke ani chesuru ke mimbe se ka to awai kado be bunte chukumi ni ya jata mine e bay ka fo an be ka dimbaraka wati mi wati kile na jamana ko rovela fe minya awai kado mena ka famvela ko mimbe na be jenim ko fo lu ko ni sera ka wuli ka joke deshina ka mabela jile ko lu ke c'est tout c'est fini delchi mogo minun filɛ ni awai kado boko haram mado Niger marala boko haram mo nana kana faruka min bɛ se ka to bɛ se ka sebaya sɔrɔ nka n'a bɛ taa bɛɛ anw ka cɛden minnu bɛ n'o ye jeune n'o ye groupe armé dɔw ye minnu fana ko k'u bɛ Mali ko de la olu kɔni bɛ bunteni sugu bɛɛ lajɛlen ta k'a da nin maa kofɔlen ninnu kan donc an ka sigi ka na Tɛnɛnku dun n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ a bɛ waati jan bɔ Bamacɔlɛ tigilamɔgɔw kun gɛn bɛ ka awai kado sogo da ye sabu ni awa armé ye gosili kɛ ka taa awai kado maa min bɛ sigi awai kado armé kɔ o kun tɛ Bajangara ni awai kado dɔgɔnɔ dugu ni cɛmancɛ dugu caman na ni kow kɛra dɔgɔnɔw bɛ wuli k'u jɔ awai kado ka dana ambassade b'a jɔ a jɔyɔrɔ nka nin yɔrɔ kofɔlen in na o kun tɛ o de kama an bɛ don min na i ko bi min ye an ka cɛdenw kɔni wulilen don kosɛbɛ terikɛ b'a y'a jira k'a fɔ min ye ninnu kɛn bɛ ka gɛlɛya min ta ka ɲɛsin an ka mɔɔw ma cɛmancɛ bolo in fɛ min ye awai kado jaka sarali awai kado yɛrɛ fɛn min n'a bi maa kamana guwa dɔgɔ min ye i ka bagan ani yɛrɛ ka awai kado sɛnɛkɛfɛnw u b'u sagonata de b'o la min ka d'u ye u b'o de kɛ o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen u kɛn bɛ k'a ɲini fana awai kado famille bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka maa kelen kelen di yalisa olu bɛ se ka na ka na awai kado sɔrɔsiw yɛrɛ fasodenw ko fɔ yalisa u bɛ se ka na olu kɛlɛ cogo min a ko nin de ye fɛn ye fɛn min n'a bɛ ka waleya anw ka jamana cɛmancɛ bolo fɛ nka bi ala barika la min ye awai kado colonel minnu bɛ anw kunna awa a n'u ye marabafɛn minnu sɔrɔ n'o bɛ hélicoptère ko fɔ dɔgɔ ka taa se aw ka aradaru i ni balayira aw ka arada dɔgɔ min ye awai kado olu bɛ ka wuli ka jɔ ni cɛsiriw kɛ a ti kɔrɔbɔ dɛ bunteni a bɛ ka suuru fan bɛɛ lajɛlen kunnafoniw kɔni y'a jira k'a fɔ min ye awai kado opération militaire min bɛ yen dɔgɔ jamana in kɔnɔna na jango tɛ cɛmancɛ bolo fɛ avion kɔni bɛ gosili la koyi Togoro kunbe a n'a lamini dɔgɔ bi awai kado n'i y'a jateminɛ kungo kɔnɔnaw ni kungo kolonw ni yɔrɔ caman na rebelle su
o de kɔni danbɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ sabu armée away ka dɔn a fana tɛ k'a bila dagirin da tasuma min bi bɔ away ka dɔn maramafɛn ninnu da dɔgɔ jahanɛmɛ tasuma don ko suruli kan maa min fa i yɛrɛ fa o kuma Laya Jara a ko armée kɔni bi sɔn kosɛbɛ Sokoro kun bɛ mara la Fasiri filɛ soir de Bamako o ka video bɔli dɔgɔ i bonya b'a la kosɛbɛ madame ka ɲɛma bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye o soir de Bamako kelen ne b'ale sama ka gɛrɛnna mun ye Laya Jara mun ye Jarakɛ a kumara ɲɛma a bɛɛ na ta mun ye bolokuma dɔ o ka kusa ni sen ka di ye mun ye Laya Jara a y'a yira k'a fɔ ko kabako don an ka taa mun ye État islamique yɔrɔ État islamique sigi n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ale ye jɛrɛjɛkulu ye mun bɛ jatigɛ wale kɛbaa ninnu ka jɛrɛjɛkuluba dɔ kofɔ a ko an bɛ don min na ko bi Laya ka fɔ la a ko kibaruya kɔni y'a yira k'a fɔ ko mun ye nara o mara kɔnɔna la k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye État islamique e k'u tɛ fɛ ka u ɲaga k'u da wa Laya Jara a y'a yira k'a fɔ ko kibaruya kɔni sɔrɔla k'a bɛ nin kana tile damadɔ bɔ k'a yira k'a fɔ ko mun ye adamaden dunan dɔ n'a bɛ cɛw kofɔ siga t'a la ko olu kɔni yera mun ye nara o mara o kɔnɔna la a ko ni maa dunan ninnu ɲɛma ko siga t'a la ko mun ye maramafɛn yɛrɛ kɔni ko a tɛntɛnni a b'u bolo k'u yera dugu min kɔnɔna la an ko mun ma ko secteur Madina ani ka taa bila mun ye Kaguru ɲɛma ko tile bin waati n'o bɛ dimanche tile bin waati kofɔ ko siga t'a la ko ni maa ninnu kɔni k'u yera mun ye Laya Jara ye a y'a yira k'a fɔ ko kibaruya kɔni k'u y'a sɔrɔ k'a fɔ ko mun ye maa dunan dɔw siga t'a la ko ni maa dunan ninnu kɔni k'u y'u kun da dugu kan dugu min ko n'an kama ko Simitibugu olu belebele dɔ bɛ yen k'i bɛna ye k'a fɔ ko nin dunan ninnu kɔni k'u y'u kun da yen kan a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ni maa dunan ninnu n'i y'u lajɛ k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye pick-up fila k'u b'o o la moto mun b'u bolo ɲɛma ko a bɛ ti jɔ moto mugan ani kɔ la wa o moto kelen kelen sanfɛ k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye maa fila o b'o sanfɛla la wa mun ye maramafɛn kɔni ko siga t'a la ko o b'u bolo o de kun kɔnɔ la mun ye kibaruya kɔni y'a yira k'a fɔ ko mun ye jumadon n'o bɛnna octobre kalo tile 28 ma ko siga t'a la ko ninnu ye maaw ye maa minnu nalen bɛ ka dɛmɛ ta ni ka jatigɛ wale kɛbaa maa dɔw k'u sɛgɛrɛ an ko minnu ma ko EGS ko siga t'a la ko ninnu nalen n'u ka dɛmɛ de ta ni k'olu sɛgɛrɛ o de kun kɔnɔ la an bɛ don min na ko bi duguladenw y'a yira k'a fɔ ko mun ye wulikajɔw ka kɛ ko armée k'i jɔ jɔyɔrɔ la ko sabu kɛ nin dunan minnu nalen filɛ nin olu ka dugu kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen la ka t'u dagayɔrɔ bɛn mun ye sibintigiw kulu ma a ɲɛma ko a kɛlen bɛ ko ye fɛn mun n'a bɛ k'olu jɔrɔ n'a bɛ k'u sɛbɛkɔrɔ kamana o gan Fasiri ka baga fɔ la a ko k'a bɛ nin kana waatinin bɔ kɛrɛnkɛrɛnnen mun ye région Nara ni région kɔnɔna la ani ka taa tɛmɛ mun ye Kucala fɛ a ka ja fo ka taa bila mun ye Kulukoro ani Kayi n'a ɲɔgɔnna ko mun ye jatigɛ wale kɛbaa ninnu ko cɛdenw dɔw bɛ ka na ye dɔɔnin cɛden minnu yɛrɛ kɔni ko siga b'u la k'a yira k'a fɔ ko ninnu ye Bamanju kɔni ye ko siga kɔni donnen b'u la hali n'o y'a sɔrɔ dɔw bɛ k'a fɔ ko mun ye Moritani ka denw don dɔw fana bɛ k'a yira k'a fɔ ko ni maa ninnu k'u bɔra Sudankaw fɛ yen wa dɔw fana bɛ k'a yira k'a fɔ ko mun ye Grand Sahara ɲɛma ko siga t'a la ko ni maa ninnu kɔni k'u bɔra yen a kɔni mana kɛ cogo o cogo ɲɛma ko siga t'a la ko nin dunan kura minnu bɛ ka ye an ka nin dugu kofɔlen ninnu na k'u nakun tɛ dɔwɛrɛ mun ye jatigɛ wale kɛbaa ninnu ka dɛmɛ ta ni k'u sɛgɛrɛ o de kun kɔnɔ la ko bolikuma dɔ o ka fisa ni sen ka di ye mun ye armée ko a ka wuli k'i jɔ jɔyɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya ko nin waati laban in fana na ko kibaruya y'a yira k'a fɔ ko mun ye Banaba cercle kɔnɔna la ko mun ye jatigɛ wale kɛbaa dɔw taara Banaba cercle la ka taa kalanso bɛɛ lajɛlen ka to o datugu ka tila k'a fɔ mun ye duguladenw ye ko ne maa mun ye kalanso kɔni ko o dayɛlɛ ko maa min fa ko i yɛrɛ y'i fa Fasiri kɔni y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi ko armée ka wuli k'i jɔ jɔyɔrɔ la ko sabu kɛ mun ye Nara ka taa bila mun ye Kulukoro ɲɛma ka tɛmɛ Kaye fɛ ani Kucala n'a lamini ninnu ko mun ye jatigɛ wale kɛbaa ninnu ye k'u b'u k'u kun bɔ ye dɔɔnin kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ min ye soir de Bamako ale kɔnɔna la Laya Jara ale sɛbɛnnikɛla ye Madu Bɛɛ ka ɲɛma i bonya o b'a la Bakari Traoré Bete away ka di bɛ fo k'i waliɲuman dɔn k'a fɔ k'i ni cɛsiri tabarikala wuli ka jɔ Bete hali bi kunnafoniw caman ba den olu bɛ an bolo kɔrɔ jamanaw k'a dɔn k'a fɔ radio Nura FM don nɔgɔ min ye away ka dɔn soir de Bamako soir de Bamako kelen maa dɔw bɛ a kɔnɔ min n'a kumana n'o ye Maimuna Dunbiya ye Maimuna Dunbiya a ko a barata a dun an k'a lajɛ min ye away ka di ma ɲɛ banakɔtaa min jɛli kɔ nɔgɔ i k'a cɛ kabi sɛw ma yɛri a ko kumana sa min ye away ka dɔn nin ko bɛɛ lajɛlen min ye projet min bɛ yen n'a bɛ kalataw nzɔnna masɔn a n'a ɲɔgɔnna caman n'a b'o kalataw kofɔ nɔgɔ k'an bɛ retard la koyi yalima away ka dɔn ka tɛmɛ waati min n'o dira n'o bɛ chronogramme kofɔ kalataw fɛ ka tɛmɛ o fɛ a kɔlɔlɔ bɛna kɛ mun ye a to min o de sigira Maimuna Dunbiya a ko away ka dɔn retard o kɔni an bɛ se k'a fɔ an b'o la kosɛbɛ sabu projet min bɛ yen n'o ye projet ye n'a bɛ tali kɛ anw ka away ka dɔn constitution projet in kan nzɔnna masɔn référendum o min kan ka organiser nɔgɔ an bɛ don min na i ko bi k'a bɛ retard la wa
a kembe jorna ko belebele ka nyeshi awekado jamana kono de onja mama akoni ya jetemine ale yere dron te koy kala ta minu nganga ke awekado no lu ko ne kurnu garame min dira awekado CDAO moma awekado fana fenye femina blambe eritarla akodo rete conseil des ministres mimbe na kanga ke angrobi shini sake profunu ya jira ka fo ire dabina douala ni ala sona ma ko yin ku babla tabalika shini nga mimbe no ko ne fenye femina be awekado an concerné ko de ka fo ambe doni mine ko bi awekado karata mimbe ni awa abike ko referendaire ni anso na amason oui ou non o kalata kanga labbe ka ben marsikalo kleta ani kono donde ma san 2023 alo duru o de be anache bara ta sariya dun ye munvo o minya awekado autorité mimbe nyeshini mbema no be autorité indépendante de gestion des élections na ko kofo no ye eji refle awekado tabulu minga eji tabulu awekado abima kamana gwa sabu eji awekado asigira chugumi o ye fenye femini awekado bela jile ba kalama apo de strategela na manya kafo eji sigira ni watina famure be tuguni mimva na ko ni beka mau kamana gwangoi sabu eji ti dab mako droma region bala cercle bala commune bala ambassade bala district de moko ere no e bomoko eji bulu faraw kanga sigi ni bela jile na kana surandu me don me ko bi ndo halisa ko manyesro ako sariya sumi be no article 24 loi électorale na bitali ke kala taw ko sariya sumbaka aya jira ka fo coordination mimbe sigi awekado region ani district kono ani cercle ni commune kono ni jetemene ke olu bela jile kanga sigi kalu woro yani awekado bara obisika yani bara ko damire mimbe sika to ko yere bike akechuko nga ngo imbela ni ke ba fara nywanga ni bara ube kunganga ban ka be septembre ko klita ani kono ndondema andumbe don mi ko bi ndo minyi kala ta sebe mi yere be no be awekado anga constitution ko fo o ere mata assemblée kono no sente jango te ka fo ka jira ko jekere nay yelma abara ko kanga ke parce que ba ko ako yelma ko bina se ka nyesoro ka ben wati dile o mawa ni ama be ama jonde yake atiki ya dabwa kama de wa yelma fen wore de bi ko ngoro ma temmi ndonwa ako ni mbe fenyi ko mi nabi ma kama na gwa ga bi don mi ko bi ikado ni ama be ka ke awatila akuma kacha ko so be na soro ni alaje akila jigina ibaye ka fo 2022 kata 24 la kala taw shialele mbe o de kono marsikalo kleta ani kono ndo minya awekado anso na amason constitution ko obi nyesoro election mimbe na be awekado collectivité territoriale ko fo meru wola ananyo na chama kanga buluda kalo kle muga ani duru no juin kalo san 2023 election mimbe na député election ko fo o ya awekado 29 octobre 2014 ani 19 novembre 2023 election mimbe no présidentielle adobe ke 4 février adobe ke 18 février ndo minya awekado ni ngo bela jele second tour obeke awekado le 18 février bara ko ni be tabulo mi ngay ko bi atika nyesoro ka be oma okuma nyingalu de bike na ma seka ke ka be wati yere folema CDAO amina munvuyi yelmo lu hakina bina ke munyi communauté internationale lu bina anfle ni fle chugo jmei yento miwe mino ngoni sigiledu mamina dumya aka fasiri fle ni ndo minya awekado soir de moko bido boli ibunya bala so de mako munyi maimuna dumya nyama ambe folitani ka segere ne be mbolo goshiga do nouvelle horizon nyama me bonai munye sedu konati ke akumara nyama abena ta munye kuro konyo atita dinga kono donko abada akoko munye calendrier de réforme politique et institutionnelle ibora ki dado seben fura munasisa osigata la ko munye avant projet no be anga jamana constitution kura o avant projet munabe singa ni watina osigata la ko shini no be arabadoma ale donye ina fo la de la ko la munye ministre la jo ko ni ko abike uduna ko avant projet de la nouvelle constitution no banga sera sumba seben ko fo nyama ko sigata la ko abiboka bi ministre ko tabal san fesini ko sigata la ko dana do akorofola una marashika asebe ko batiri unu nyongoche munye seru ko nati ayira ka fo kanyeshi munye wati munu odilendo bara nunu bala dilenga ke wati muna kibe na ka fo ko munye jamana fama ko akeleme ka wulika joni chesiru ko bla singa odo kum ko na kibe na ka fo ko shini arabado no bebe novembre kalo kle flama samba fla ane samgo ane fla ko munye ministre be la jem ko ninke munye palais présidentiel la no be ashim ko ita jabala era ko fo ko munye avant projet ko ninko korofo ko dabina do ala ko sobe patrick baka fola ayira ka fo ko kabi juin 2022 ibe na ka fo ko munye mamu no be jamana fama la bi no be colonel ashim ko ita ko fo ale mirnata ka aklinata ta kayira ka fo ko munye jamana constitution ko yelema ko ninko o kadu ala ga ben keleme kan ka fo ko bara nunu bela dileme ke ka ben
ka ban novembre 2022 o ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko novembre 2022 ɲɛma ko o kɔni o sera a kɛlen bɛ sababu ye mun ye ka vitesse kɔni ni ka a sɛbɛkɔrɔ teliya o de kumu kɔnɔ la k'i bɛna ye k'a fɔ ko min ye jamana faama a ma nin ko in bila dagiridala la koyi ko sini araba don ko minisiri minnu ɲɛma k'u bɛna lajɛra ko o kɛ lajɛra mun n'a bɛna tali kɛ mun ye jamana constitution kura in o kan constitution kura in n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye article 195 ɲɛma ko o de b'a kɔnɔ la wa mun ye minisiriw k'u na o lajɛrɛ belebele ni k'o boloda sini ɲɛma n'olu tilala o lajɛrɛ bolodali la sini ko siga t'a la o dugusɛjɛ n'o bɛɛ bɛ alamisa don ma novembre kalo tile 3 u b'a sɛbɛkɔrɔ sɛlɛ ka taa di mun ye conseil national de la transition mɔgɔ ma ɲɛma olu fana bɛ n'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen k'o boloda ka bɛn mun ye novembre kalo tile 27 ma ne CNT ko o bɛ o baara o kɛ nka Fatirika b'a ka fɔ la a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ an ka jamana sara sunba kura mun ni a kɔrɔfɔ n'a bɛ sen na a ko mun ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ala ka hinɛ a la san 2017 i bɛna ye k'a fɔ ko ale ye wulikajɔ ni cɛsiri k'o bila sen kan ɲɛma k'i bɛna ye k'a fɔ ko a ma se ka ɲɛ kɔni k'o sɔrɔ o sabu kɛ mun ye jɛgɛrɛjɛkulu dɔ wulila a donni kama an ka jamana kɔnɔ an ko jɛgɛrɛjɛkulu ma ko an tɛ a banna ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ ko san 2017 o de bɔra k'o sɛbɛkɔrɔ da mun ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita o ɲɛ nka mun ye constitution kura mun fana n'o bɛ sen na nin waati na hali n'o y'a sɔrɔ mun ye kunkanw kɔni o bɔlen tɛ i n'a fɔ an tɛ a banna kɛra cogo min na nka constitution kura mun fana na a kɔrɔfɔ bɛ sen na an bɛ don min na ko bi article damadɔ b'a kɔnɔ malidenw kɔni tilatilalen don o article ni ɲɔgɔn cɛla la o article fɔlɔ bɛ fɛn min fɔ o de ye article 31 article 31 n'i y'ale jateminɛ k'a lajɛ ale bɛ kuma an ka kanko o kan o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen article mun b'a kɔnɔ n'o bɛ article 184 o kɔfɔ ɲɛma k'i bɛ na ye k'a fɔ n'o bɛ kuma ka fanga ka a lasegin so ko kuma kɛlen bɛ o fana kan k'i bɛ na ye k'a fɔ ko o fana kɛlen bɛ sababu ye ka malidenw k'u fɔ ɲɔgɔn kɔ o sabu kɛ dɔw y'a jira k'a fɔ ko mun ye o article 184 ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ko ni wulikajɔw ma kɛ joona ko don dɔ nataw la ko a bɛ se ka na ni jamana fara ye o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen ɲɛma ko article mun fana b'a kɔnɔ n'o kɛlen bɛ ka malidenw k'u fara u ni ɲɔgɔn cɛla la o tɛ dɔwɛrɛ ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'i b'i kan bɔ jamana ɲɛmaya nɔfɛ k'i k'i jija k'i ka kɛ mun ye nationalité malienne ye d'origine malienne ye ɲɛma k'i bɛna ye k'a fɔ ko o fana kɛlen bɛ se fɛn ye bi fɛn mun kɔni na a kɛlen bɛ ka maaw k'u fara nka siga kɔni tɛ fɛn mun na mun ye baara in kɔni ko a bɛ sɔn ka taa mun ye conseil national de transition olu ɲɛkɔrɔ mun ye alamisa don novembre kalo tile 3 wa olu n'u ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ ka ban ka bɛn novembre kalo tile 27 o ma san 2022 o de kumu kɔnɔ la ko référendum mun o baara bolodalen don san 2023 u bɛna se ka ko in teliya ka ban ka bɛn novembre kalo in ma wa ɲininkali tun a bɛ sigi kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ nouvelle horizon ale kɔnɔna la mun ye Seydou Konate ale sɛbɛnnikɛla ye Madu Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la nɔgɔ min ye Sese Jara ye a ko awa i k'a dɔn bonjour Madu Mayiga s'il te plaît il faut expliquer les affaires de Choila Bayaya Aïdara affaire jumɛn o ye nɔgɔ baasi tɛ min ye awa i k'a dɔn Sese Jara an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn Sese ni gafew yɛrɛ bɔra la k'a fɔ ko anw b'an da don diinɛ ko la a bɛ k'an bolo baara yɛrɛ a ka gɛlɛn dɛ diinɛ ɲɛmaa ka ko ni gafew yɛrɛ bɔra la k'an bɛna n da don kow la ka dɔ ka ko commandé yɛlɛma ka kuma fɔ Nura FM na a ka gɛlɛn dɛ fɛn damadamaw bɛ yen anw y'o fɔ ni gafew bɔra la an y'olu kɛ farati ye k'olu to yen sabu ko dɔw de don ko minnu don aw k'a dɔn u b'i nɛgɛ k'i kɛ ba falen ka di ala ka n'i ci u b'u cɛ dɛ n dɔgɔn b'o f'i ye n'a kalayara ɲɛma bɛɛ bɛ taa k'i kelen jɔlen to o don dɛ voilà o kɔni ye fɛn min ye an bɛ dugawu de kɛ a faamuya dɔrɔn ni ala sɔnna a ma a bɛ ɲɛ inshallah Mohamed Sissoko Kande ale ko fo 2040 ko sinon ko kalata ti mɔgɔ bɛ taa Abdoulaye Jara a ka fasiri bi a bɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko l'indépendant nɔgɔ awa i k'a dɔn nin ye mun ye mun dun kɛra fasodenw fɛn fɛn bɛ yen n'i ko k'i ye silamɛ ye i k'a dɔn k'a fɔ i dusuma kasilen don a bɛ don minɛ i ko bi i sigilen f'i sen bɛ yɛrɛyɛrɛ mun dun kɛra mun bɔnɛ binna awa i k'a dɔn ba Maliba in kan mun jahanɛmɛ ko kɛra awa i k'a dɔn jamana in kɔnɔ o conseil islamique du Mali a ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min kɔnɔna na ko jumadon nata an bɛɛ lajɛlen ka bɔ an ka taa ka taa an ka nisɔngoya k'o jira o yɛrɛ dama tɛ koyi kamalennin min filɛ nin ye n'a filɛ ka baara cɛjugu kɛ n bɛna n da don a la o baara cɛjugu kɛba fatiya yɛrɛ bɛna ta kan k'a bɔgɔ dugu la ka dingɛ sen k'a bɔ a ka ko banna fo ka ɲɛ wuli a ka ko banna ko banna dama pewu ne ma hali nin bɔkolo a yɛlɛma ko 7 siga t'a la 7 ka dɔgɔ ni yɛrɛ kɔni fo ka taa min kɛ sa nin y'a si tununnen nin ye c'est tout c'est fini n'i y'ale si tununnen pewu min mɔnɛ bɛ na n bɛn'o yɔrɔ f'i ye
ndogo minya awayka do ni nyema doye ma shi don bali do akil na jugu awayka do be mamina ade fleka wulika joke minya awayka do anga seben ba minbe no be alquran wallahi alquran ko fo ndogo awayka do minni ambela jele be ansemala kama say ngwele ni ambela jele kembe ka dana ya daka minya awayka do dine ere matarafa babbe alquran awayka do oyi awmbulo awayka do fenwere ko strategela ni mamin vle ni awayka do no ye ma shi don bali ndogo afleka wulika jode ke ka doya man kene kanta wota ko lase anga alquran ma wota ko lase awaykado anga belebele no ya angu digi muhammadu ni nema awaykado obe aye wota ko lase anga dine ma no be islamia dine alislam ko fo ndo awaykado sigate mina ambe kunganga siginayi ni ngo ingera fono ya soro awaykado anga islamia ye galoyi fono ya soro dine matarafali o ye galoyi akara so wiye minye dine kanu baw ni dine matarafa baw abe wulila be dimina be fundina jakuluba mimbe ni awaykado sigledo aunga dine awaykado okama yo okoje islamic du mali ale ma bla da girinda la ko afleka wele dake minye juma don nata ndo boulevard de l'indépendance ka bela jile ka bo iko kono kulu anga ta kata nuance roy kata démonstration de force ka jirula ka jira ka fo minye awaykado aunga dine nga bala aunga dine akadanyi aunga dine kala ta washi titlu ala ati soke aunga dine la ko kuma na sa minye awaykado temenengo akacha ala fe fatia yere awaykado bison ka kamana ninga yalsa miye ni waliya sugu nu akana seka ke aunga jamana ngono ble akukunu ndene do video do awaykado o charila fambela jilefe yoro mimbe na be mone kamale ninga to de ko Mamadou Dambélé ito manu mi problème mi ne ambe ala ay sangambe to dalembe mado dila awoche o de ben toro ale be min yere la goshi no yankundigi ayira to dalinula kishini nema be ayi to dalinula ni to te Mamadou yi to yere ten ha sa est-ce que ni nga denguli kera niya aramu dengulu kera na ni hali misiri mabale ni ngulula yere misiri yera kabala kanin dane jamana yera te misiri be dugula mateme yinfe ne kaba ko dai de nyama ngokun ne moran ki wara kala waka to de o yokoyi kwa to ko Mamadou Dambélé kwa lebe awaykado jakulu mina no ye awaykado silame jakulu do ye ko de bi wele ko kamita ka be awaykado o dela ako awaykado ninja réseaux sociaux sanfe ayera bela jele nyayi yaw bora jaminu be ni awaykado aka jugu doya man dai doya man kisable o ta ko lase awaykado awga dinama sabu ninja min vleni aye alquran de ta awaykado ka alamine ko daduguma damata ko ka wuli ki joka ka terke abi akurarata ka jira ka fo ko atse ka fo dengele atse ko ka alela la haliya na tabulo be ka bela gushi ka anga dine kurara bay wota ko bin duguma Allahu akbar Allahu akbar mina shaytan rajim farawna nyamali shaytan ka kusanini yaram Allah akbar enyama ngokunu nye video nye wallahi o ya soro abe TikTok video live direct la kaba ko daide kunu ni nye kibora ime ndo ni ngo ingele akoy mawtoro kasa dana de toro kera dina karamo bo bora a chama ngmana réseaux sociaux sans fait minum bisika kuma misiru ko wallahi kuma na aunga au conseil islamique du Mali awaykado uyenywanda la jeke telela ni bisika ke chukodi jagote mona kam monembe ada kakla kaye ka foko malien dedo islamia kala gushi aun veni jugoina ndo ni ka bako daide onno ngombela uyenyo nye inge kajira ka foko bina shitingi belebele ke kajira ka foko ni ngomi vlene ni nywana yere kana ke ble kono jango tem Mali kono akode kama minye awaykado anga ministre so min fana be no ye awaykado ministre des affaires religieuses et culture ni awnyama babe awaykado Mahamadou Kone monsieur le ministre ale ere koni vraiment total il lagushi ka yira ka foni ngo inda matemena ni gera waliya min na dusuma kashi na barka ka bun kosobe ma minum be nu be dine la fasa lu koni mana hakilna fenfenta ni ngoina ministre so bu no fe abu no fe shini ga ye wele dake ka fo islamé nyena minye awaykado anga jugo anga awaykado akomine ni awaykado hakliye ka akomine ni famuyayi minganga ke odonedo utira minganga tama utira fana donedo anga nake bilisa nyamiye kata awaykado bulungono ni bishiyoro mi ka fuko klebi tabuyi boye minyi ko bena awayjibe na bulisirado ndo bolingoy procureur général fana wulila katabali goshi ka jira ka fo minyi sariya sumba ere tiso nima minyi awaykado reso ere sanvela o tiso nima dina la goshi minyi awaykado angu digi Muhammadu
gushi wasalim Quran kala gushi wallahi to tike ni shima o kuma olu wulile do anofe bi na bi yoro amin dakadala aka na yere di awai kado kirit kila moma o fana dakadala dine mo ka soro ko o dakadala de aramude aka haramu ya ikani yere di kiri moma ko samu ye dine mo ay blogu tala ko monsieur le procureur ye wele da minga yo dakadala de aramu na bi yoro o ya arrangele yere di police social ma gendarme mairie la kana o ne de do ne de ninge dugo tani nyable ko hali ni tari dugo maka an biti la abana silamɛ danti android ko abada dina in bi fan bɛɛ fɛ abana ye min kɛ nin ye i senda kuranɛ min kan hali ni taara Kolɔnbi i bɛ taa silamɛw sɔrɔ yen minnu b'i ɲini awɔ ja in bɛ taa fan bɛɛ fɛ o abana donc a ɲuman ye min ye t'i yɛrɛ di abana o tuma min kan ka da i kan o bɛ da i kan ɲɛma n ko fɛn mun yɛrɛ kabako ye minɛ k'a fɔ ko nin ye maliden ye wa a bɛ ka bamanankan gɛrɛgɛrɛ de fɔ a vrai o de ye kabakoya ani ka jugu sanfɛ hɔn ti o wallahi de ala ye n'i y'a sigilen n'a kunkolo ye a bɛ kɛ kun sarden bɔti wallahi Mamadu Dukure jamais imaginer qu'un jour malien dɔ bɛ se ka nin kɛ a kɛcogo filɛ dɛ la a bɛ ɲɛ au conseil islamique du Mali u y'u jɔ jɔyɔrɔ la bon nin de ye problème ye min ye fana ça fait nin bɛ na ni hakilina dɔw de ani miirina dɔw de lakununi ye diinɛ in tɛ tulonkɛ yɔrɔ ye quoi wallahi an kana diinɛ lagosi ka diinɛ Allah n'i ye ko dɔ ja o de bɛ wolo fɛn dɔw la quoi diinɛ in tɛ tulonkɛ yɔrɔ ye kosɛbɛ i b'a la ou bien i t'a la a banna an kuntigi Mamadu kisi ni nɛɛma ye min fɔ wasalim sira minnu bɛ yen sariya minnu bɛ yen tɛmɛ yɔrɔ minnu bɛ yen an ka tɛmɛ o fɛ maa si tɛna diinɛ inventer a banna san 40 ni kɔ san 50 mun de wajulu bɛ yen k'e bɛn'o kanw ye kanw m'o mɛn bi hakililajigin kɔfɛ hakililajigin kɔfɛ kana ni version wɛrɛw ye kana ni hakilina wɛrɛw ye kana ni taabolo wɛrɛw ye ani ko kura wɛrɛw ye ça c'est pas bon a banna bon nin yɔrɔ de la au conseil islamique du Mali ministère de min ɲɛsinnen bɛ culture ni religion a kan ka wuli nin yɔrɔ de la a banna wajulukɛla bɔnnen don n'importe comment awɔ jamana fan bɛɛ an k'o fɔ sa awɔ min ka di min ye o b'o fɔ o k'o fɔ réseau fan bɛɛ a banna taati mɛnɛ sisi bɔ a ti bɔ bɛɛ ko n bi dɔ dɔn bɛɛ ko n bi se ko la bɛɛ ko ne de ye nin ye diinɛ in tɛ fila ye koyi kelen pewu wa o kelen bɛ k'anw ka diinɛ in compliquer an bolo ni diɲɛ diinɛ bɛɛ ye ɲama waati dɔw yɛrɛ la i t'a dɔn i bɛ taa faamu na wallahi waati dɔw la i t'a dɔn i bɛ taa faamu na o de la ne y'a fɔ n ko ka solution diinɛ ko kuma in filɛ nin ye anw t'i fɛ k'an da don a la parce que problème ye min ye n'i y'i da don a la dɔrɔn c'est compliqué a fɔ man di dɛ wa ɲɛma mun ye kibaruya mun fana bɛ yen i bɛna ye k'a fɔ ko nin tɔn in fana a donnen don dɛ ayiwa maa b'a kɔnɔ dɛ ala k'an ni sababa bɛn bon anw da ti don o la an ti fɛn fɔ olu la ɲininikɛlaw bɛ k'a ɲini n'a a kɛra cogo min na e kibaruya duman ye ayiwa o kɔni an bɛ ala deli wala n'a kɛra cogo min na on verra n'ala sɔnna ma siga t'a la ala k'an ni sababa bɛn ami bisimila ɲɛma indépendant n b'a sɛmɛ ka gɛrɛ n na nin kun ye an k'a fɔ Ablaye Jara ka fasiri don Ablaye indépendant kɛ ala barika la an fana ye caman fara an y'an ta fara kosɛbɛ awɔ indépendant ne b'ale samakura ka gɛrɛ n na mun ye Musa Sayon Kamara Musa Akumara ɲɛma a y'a yira k'a fɔ ko mun ye misibilen mana maa mun fa faga siga t'a la n'i ye fugulanbilentigi natɔ ye i bɛ boli k'i dogo a ko i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye conseil national de la transition n'o ko fɔra a tɛ CNT ko fɔ wa maa 26 kura mun n'o donna a kɔnɔ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye parti politique ba damadɔ caman bɛ an ka jamana kɔnɔna la yan ɲɛma ko olu ka maa kɔni ko o ma ye a la dɛ Musa Sayon Kamara a y'a yira k'a fɔ ko mun ye juillet kalo tile 21 san 2000 ani san 22 i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye an ka jamana faama n'o bɛ colonel Hashimi Koyita ko fɔ ale kɔni ye degré ta degré mun n'o bɛ tali kɛ mun ye conseil national de la transition CNT jɛrɛjɛkulu ye a bɛ se ka sigi sen kan cogo min na maa 26 kura in ko o bɛ se ka don ka fara o kan cogo min na o de kun kɔnɔna la ko an nana ye k'a fɔ ko maa 26 o maa 26 la ko olu tɔgɔ kɔni ko o bɔra ka bi tɛ cari jumadon n'o bɛnna octobre kalo tile 28 ma san 2000 ani san 22 maa 26 kura mun n'o bɛna don ka fara CNT maaw kan nka fatirikɛ b'a ka fɔlɔ n'o bɛ Musa Sayon Kamara ko fɔ a yira k'a fɔ ko mun ye ni maa 26 kura mun n'o donnen filɛ ka fara mun ye CNT maaw kan ɲɛma ko siga t'a la mun ye transition a bɛ sigi donni mun kama ko mun ye sɛbɛnfura dɔ bɛ yen n'an y'o sigi sen kan n'an kama charte de la transition o charte de la transition k'i bɛ na ye k'a fɔ ko o révision baaraw kɛra mun ye février kalo tile 8 o révision baaraw la a yira k'a fɔ ko mun ye CNT maaw ko dɔ bɛ se ka fara u kuntala o
jenya uka nga fatri ka baka fola akomi sente makura munno o done flani nabe mamugo ani woran ko fo ibe na ka foko jere de kudu munno kara sobe ka ibe ka fanga ninka adafri nanga ma M5RP yema ko oluga manani nyona ko oba ala oro kum kono la ko kiboro ko nyaira ka fo ende pana uka fola ko ku yedam solike munye M5RP tondo nyaira ka fo ko sikata la ko nim mamugo ani woran munno o done flani nyema ko M5RP mauba akono ko ko ga kibe na ka fo ko olu talika yoro muna ko mamunu mbe no lu M5RP tondo ye no be anga jamana region una ani kata fra munyo uga coordinatrice munu no olu be munye anga region kaye ani kata fra siga soka ko nin koni ko gardiga dido luma olu be sika domi sente o kono la tugumna olu kum kono la kibe na ka fo ko munye mado be no de mamari biton kulubali aka jafoka na bla Boubacar Dafila olu yira soro akonna la gabi na ka fo ko munye cadre d'échange pour une transition réussie ale koni ma chede koni bla kata munye ni koni ma chede kelen ko obla kata ni cheboina au cadre d'échange pour une transition réussie nyama ni ajite mna kala de parti badama do oba akonna la inna fo kodem kata fara munye yelema na nyona chairman ka RPM asuma SCFP ani kata fara munye ICAP ka ani ADRP ana nyona chairman fo kata fara munye EPM Espérance Nouvelle Digi Croix nyama ko ofene oba akonna la numbala jele ko nyaira ka fo ko olumu ka chede obla kata wani bela jele parti politique munu no kume laji burama fanga ale koni onofe ga laji burama era ka parti no be RPM ko fo nyama ibe na ka fo ko ale ma kelen koni ale da ko se makoro gushi ale tara sente o konna la o te mawra o Mohamed Ould Mantali ale député kora no be buram député kora o ko fo wa ibe na ka fo ko mu conseil spécial kora do ka bo mu présidentiel konna la transition fanga o kono o kum konna la kibe na ka fo ko madama do fene be oluba konna la aysoya o mabe Boubacar Sidiki Talebe alinga ta framu CNDH mauka il fait jagite conseil national de la jeunesse mutaka jagite nyama ko nunu bela jele joro ko nko osura akona la gaibe na ka foko mafla be olu mafla olu boru u joro la sente kono olu ko nona blala munye Mohamed Al Abashar Touré alinga ta framu nye Boubacar Sidibeka ko munye Abdul Karim Daw ale nona blala nuna ko sabga munye Abdul Karim Daw ale karaj munye jamana ka consulier Boake okonna ula munye Amadou Amadou Keita kibina ka foko ale nona blala Boubacar Sidibela Boubacar Sidibé ni ya jitemna Amadou Koumfa Amadou Keita eti da lotise ya foma Amadou Koumfa ya foma sente kono ya foma Amadou Keita nyama ibe na ka foko ale koni ko siga kale no ala ka foko mu yeku deta do kumbe faka ke anga jamana kodo ale se ko siga kale no ala ka foko asemo ula ko kara sababu ye ka ale genga bo sente o konna la nga fatrika baka fola no be Musa Sayon Kamara kofo ayra ka foko mu ye sente makura mu no Ousmane Flaka faraka ni nyama ko siga tala ko abiga sababu ye mu conseil national de la transition ka Musa ka ninga Allah ele safa doni o sababu milliard ta ane saba ana kunga 20 nyama ko avant projet mu be no be kuma uka Musa ka ko kan san 2023 ko obiti do milliard ta ane saba onwana la o kum kono la na manya ka fa ko munye ni la ni bara mun akelen flenita ka mamu ko anu ngoro kula do sente kono la malido nyo siga fo mun no acide national de la refondation nyama kibe na ka fa ko munye ko fo ko achela o keneka ani munye nouvelle charte de la transition c'est bon frère mun o sigira senga transition be sigi senga wati muna ko munye kuma kelen no aka o fenela o kum kono la munye Musa Sayon Kamara akwa mesenga sigina ka fa ko dona na tawla ko ministre yelama eda fene baro ko obise ka boloda koy ko sabga munye charte de la transition nyama ko yaira ka fo ko munye dante ministre danable ko ministre be se kana yara so ma bi saba nyona la aka jafo ka yela o sanfe o ba yira na ka fo ko dona na tawla nyama ko anga sigina ka fo ko munye ministre yelama ko o baro ko obina boloda na foni flani anya sama ka bo munye independent ale konna la Musa Sayon Kamara ale sevani gala madu maga nyama ibunya obala bordoro rebete yana ngata sugula minya awai kado fasiri ambota minya jara son jara amba lefu wali nyumando anga awai kado arajo ni koka mu ko kunyena boli ni arajo 72 secrétariat awai kado jara son amba fu ka wali nyumando kani chesiri secrétaire général na kada bi foti o temenengo minya awai kado journaliste maison awai kado jara son jara akafuli bia hali bisa tani kuna funi minya awai kado Abdraman Diko akumana de membe nangwa mako Mali et tribune no awai kado ambeji da ni sadaka adala kata do ko imba sabu
ni bara min na kera kanye bu shele kaka abi shele mo ka famu yesoro ala alibi min be corridor min be na be Dakar Bamako na bo ko fo ako ni moni kela bay jongo ala awai kado ni awai kado nyini ni kela bay atara saluni bake kana mali togola Yusuf Bachili ni be ko amako awai kado sesimu nyama ba aje ni nguli ka jodi ke ako delegation la hautani min be na be awai kado na wula kata ma ya kumbe ma min bolo awai kado ye president na be chambre de commerce et d'industrie du Mali na bo togola Yusuf awai kado Bachili ako awai kado atara Senegal do kun demene ko strategela do wara kunde koyi ka wuli ka jo ani chesiru ke Bamako ani Dakar ni nyanje on be ka awai kado na fulumugo min shele awai kado kun na bita wa muga ani wa konondo yalla do be se ka bo ula chugo camion kele o kele o bo de sara ka ala barkala anana sigi ka bo wa muga ni konondo na ka ke wa nani camion kele o kele o bo de sara soro ani soro ngulu soro min nambu ken ngoina abita milliard ta abita o jatila patrika ba ko Yusuf Bachili président do chambre de commerce et d'industrie du Mali awai kado o togola akwa le wulila mission belebele ni ki kunda Dakar ka atato awai kado o de strategela chambre consulaire awai kado ano ma do tara ani chambre ma do tara ikado ka fo minu fana be no luye awai kado chambre chakela wera wiye ina fo minya awai kado bakishima sila ale conseil malien de chargeur wiye awai kado chambre doy ko kata se minya awai kado CMC ale o nyamai ikado do be ko amako Yusuf Bani conseil malien de transporteur routier Yusuf Traoré ale o nyamai nunga faranyanga tekedi nyama dobarete ko fara inda bene kabiri 2022 ndo de stratégie 2021 o de stratégie la wuli ka joni chesuru ko ni kera kaste awai kado Dakar yelsa kaste ko kuma nyoya na manye ka fo ko imbe ni njugoina wali mugu mimbe na bi boka di wati aunga camion digu wata ani duru ndo bo de di minya awai kado TSI o togola wata ani nani o de bi di awai kado minya skorti o togola ni yo fla faranyanga abita wa mugo ani konondo o binyi awai kado o no borala ka ke sobuye do bi seka awai kado no ya an yere fana ma o de kama minye negotiation o masika o manyina yusu na ka jama wati be o be awai kado samara do ni ko kunda ni yoroko folinga alaba na gulo mina awai kado anana kunje wanani kado ka fo wa mugo ni konondo o nana ke wanani wa mugo ani duru do o de bora awai kado koina ni ya be faranyanga do werete koyi awari bitijo fu milliard tan min bike tono soroy bulu jabana ngonna pasirke ba ko ako awai kado ya no che Yusufu awai kado anaka delegation bambargo kube watimi we wilka jo chamange min bise ka to ko nunu awai kado abiseka nyesoro bise ka to ko bise ka noya juye kalo temene o negotiation no o wulola min na bora kalama por la barakela minun be anacha ke do chama lu chama be o ye fendo bo awai kado ka fendo toy ala ni nunu yere barakela ako ni Yusufu taka laje na manye ka fo chambre de commerce nyamado Yusufu amasigi amada nya awai kado halida bai sino kota yi sabu bulika joni chesiri ko ke fambefe Yusufu awai kado ayera mbiye awai farafina an dafe por fembe ni malien bita awai kado akamina unduni Yusufu yera awai kado ni yoro numbela minya awai kado Conakry Nouakchott fo kata teme Dakar fe nye Lomé fo kata Cotonou Yusuf yera awai kado ni bela jele ndo minya awai kado abita chuko mina abise ko chuko kele nga bela jele a taliu anafa obise jamana ima sirke ba ko ako be teme ngo ka boy taji ko na gele aka grende be ko go Ursula ani Ukraine taji ko ngulu la mina be yayi asiko na dongo e fon fami ayo ke awai kado ni ngoina Abdurrahman Diko awai kado ayajira ka fo million million nani o de fenye fami ni awai kado Yusuf yere ka société ba o tara ka di edem moma bara bisika kenna ye chugo mina ako kuma na midoni mina ko bi sika temina finya boda bisika soro fon fa mi fe Yusuf bo bara indike o de kama ni ya ye fasiri anya shele so mai na fa ani bulika joni chesuru ka kanyin galike ni bara nyuma ba mi ngele fleni no ye awai kado ka wa muga ani konondo ka o sigi ka na ko ke wanani akuma kadi afo kadi ani sonja barka ka bo wa minu yere ya barake jonjon ka ngaduma nga do an ya nyiningali sege ka don fo ya fo Dakar ka laje ko yimi chugomi kibariya kura min dira awai kado ni ngoina o de dogo ku nyira ko na ka cha ala fe shini kata shini ngene baro bidamne bara yimbi abidabide na ka fo kamba to e kalo dama dama be sanwere nye kibariya minu zoro Dakar ma ko musika confirmer en attendant mais yedi dogo ku ngoni ka ba shini kene bara bidamne nye awai kado Dakar ka ko ba adamne Sénégal nyama bana aya tibani kono don
k'a kɛ 4,000 k'u b'a daminɛ a banna o tɛ baara bannen ya baara banna Ala ka ni sababa bɛɛ ami n'o daminɛna an fana sigilen bɛ ka jagokɛlaw kɔnɔ dɛ awɔ aramu an ka sojɔfɛnw ni surtout Dakar yɛrɛ siman caman bɛ bɔ ani nɛgɛw a ka lajɛ fɛn caman bɔ yen dɛ voilà siman bɛ bɔ yen dɔ ka bɔ fɛn ninnu tɔninw ni hali i ka dunfɛn n'o bɛ jɛgɛ ko fɔ olu bɛ bɔ yen o bon o jɛgɛ ninnu tɛ ne ka dun fɛ olu de man di ne ye kosɛbɛ Sénégal jɛgɛ ni kɔni a bɛ dun san nka anw ka jɛgɛ ninnu ye an sɔngɔba jɛgɛ de ye ani kɔna foli kɛmɛ sow ka dugu e n'a sɔngɔba jɛgɛ dun ne cɛ a mɛnna dɛ a ma mɛn dɛ an sɔngɔkaw na o na u bɛ jɛgɛ anw fɛ yen n'i ye jɛgɛ sɔrɔ k'a jira a jira ne jalen ni k'a don carton kɔnɔ ka na i mago t'a tobili la e ɲɛma kɔgɔji jɛgɛlen bɛ kɛ na caman na dɛ awɔ siga t'a e b'a dɔn hali sɔgɔma in na ne an y'a dun wa ne m'a f'i ye ko n t'a dun dɛ wa t'a fɛ n'o tɛ Ala ka ɲɛ ka d'a ma min yɛrɛ bɛ kɔgɔji jɛgɛni o ka di koyi a ka di dɛ bɛɛ de tɛ a dun ba jɛgɛ kɔni anw ka ba in jɛgɛ de ɲɔgɔn tɛ yen awɔ n bɛ fɛ k'o de fɔ o fana de ka gɛlɛn n'o tɛ kɔgɔji jɛgɛ a bɛ dun koyi o jɛgɛ bɛ manje dɛ a banna walayi Adama Ba an ka foli b'i ye ɲama nin waati fɛnɛ la mun ye Abi Sissogo ye walayi a ko k'a sɔgɔlen mana Faransi kɔnɔ la an b'a fo mun ye Alimaɲari nin waati n'a fɛnɛ sɔgɔlen mana Espagne kɔnɔ la Alimaɲari Jafara fana bɛ fo Jafara Drame kosɛbɛ ka Drame a ko cette radio c'est ma passion je vous remercie kosɛbɛ Adama a diyara n ye awɔ ayiwa diɲɛ don o don an fana b'an seko n'an dɔnko kɛ ka d'an ye waati bɛɛ adamadenya fansi jɛlen tɛ awɔ maa mana kɛ cogo cogo dɔw bɛ fɛn dɔ sɔrɔ ka f'i ma awɔ o de ka d'an ye waati dɔw kosɛbɛ kɔlɔlɔ minnu bɛ ani gɛlɛya minnu bɛ yen n'aw y'u fɔ aw ma min faamuya an na explication d'aw ma awɔ a bɛ faamuya kosɛbɛ Ala k'a ni sababa bɛɛ ami Ibrahima Tunkara an faamana ma dɛ nin waati n'a ɲɛ gannen de don a bɛ fɛn in de la awɔ waga eremu ɲama n'i kɛra mun ye jama ɲɛma kɔni ye k'e kɛra k'a fɔ ko mun ye bɛɛ lajɛlen ne mago bɛ e la ɲama ni baara bɛ ɲɔgɔn na ayiwa o de kama mun ye Ibrahima Tunkara ɲama sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na belebele bɛ wuli ka jɔ de la kosɛbɛ tan yɛrɛ ka dɔgɔn tan ka dɔgɔ a la tan ka dɔgɔ dɛ waga eremu awɔ e bɛ ka mun jumɛn fɔ abiyaw viens manger Fatoumata Dambele an ka foli b'a ye 6 Laso Traoré k'a fana bɛ fo o kuma la sa Ibrahima Dana de ya an ka foli b'a ye k'a Tunkara Gawusu Keyita nɛgɛw b'e de bolo i b'a lajɛ ka fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ an bɛ taa publicité la Sambu Kulubali Badabada Sambu Général Sambu Alakile Sambu association min bɛ yen n'a bɛ wele ko association Sinankunya Tɔn n'u ka récépissé ayiwa an b'u fo waleɲuman dɔn k'a ɲini faamaw fɛ hali bi ni récépissé ko don u k'u hakili t'u la a b'an bolo an bɛ se baara caman na a y'aw hakili to a la min bɛ association in ko fɔ n'o ye Sinankunya Tɔn association an b'a lajɛ Gawusu fan fɛ sɔɔni an bɛ segin ka na kunnafoni tɔ bi yan an ka foli bɛ kanuba ni dɛmɛba bɛɛ lajɛlen an b'a f'u ye u ni cɛw ka danaya la min ye Baseginɛ Keyita Badabada Baseginɛ cɛ an b'i fo ka i waleɲuman dɔn i ni cɛsiri an bɛ Adama Toye n'a ka jama bɛɛ lajɛlen an b'u fo waleɲuman dɔn k'u ni wulikajɔ k'u ni cɛsiri hali bi ko Ala ka hakilina ɲuman ni miirina ɲuman Ala k'o di an ni an silamɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen Allahumma amin Bakari Touré Bete min ye k'a dɔn kunnafoni an ka taa joona ɲɔ ka ca wugu la kosɛbɛ Madame ka ɲɛma i ye kɔrɔfɔ fɔ cogo min na a tɛ fɔ ka tɛmɛ nin kan sufɛ kɔnɔ n'i y'ale pantɔ ne fɛn t'a kɔ a bɛ fɛn kɔ siga t'a la mun ye Yusufu Konate a kumara Suwadi Bamako a kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko mun ye directeur général mun n'ale bɛ ba polisilakaw tɔgɔ la ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye belebele in ye a ye wuli ka jɔ balilen k'o bila sen kan polisi minnu n'u bɛ jɔ mun ye an ka sira furancɛ ninnu na n'o bɛ kare furu ko fɔ ɲɛma ko directeur général ko a ye bali ka wuli dɔ kɛ ka cun u kan ye o de kumu kɔnɔ la k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye directeur général de la police nationale n'o ko fɔra a bɛ inspecteur général Sulemani Tarawele a b'a ale ko fɔ ɲɛma k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye tɛnɛndon n'o ye kun ye n'o bɛnna octobre kalo tile 31 ma mun ye directeur général ka taa fara mun ye inspecteur en chef et du commandant en chef du groupe de la sécurité routière ɲɛma ko polisiw ka ɲɛma ani nin tun bɛ taama na ɲɔgɔn fɛ u kɔni ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ ba polisilaka minnu n'u bɛ jɔ mun ye sirabadaw la kɛrɛnkɛrɛnla mun ye an ka kere furu na a b'o olu ko fɔ ka taa jateminɛ kɛ k'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye kɔnsi minnu o bɛ d'u ma ba polisilakaw fɛ kɔnsi u bɛ ka a labato wa bunadamadenya yɛrɛ maa minnu n'u bɛ boli circulation na u bɛ ka olu ka hakɛ ka a labato wa circulation yɛrɛ kɛcogo ko a bɛ togo ji ɲɛ bɛna k'a fɔ ko mun ye directeur général de la police nationale ani mun ye a ka mun ye commandant ɲɛma k'u ye nin wulikajɔ k'o kɛ ɲɛma a kɛra sababu ye mun ye ba polisilakaw bɛ yen
a kɔni ye kangarida kɛ ka ɲɛsin ba polisilaka bɛɛ lajɛlen ma ka tila k'a ɲini u fɛ k'u ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ basigi ɲɛma ko ani circulation malidenw bɛ se ka lafiya cogo min na u ka donni n'u ka bɔli la k'u ko o baara k'o sigi sen kan o de hukumu kɔnɔ la k'i bɛna ye k'a fɔ ko ala tɛ tɛmɛ mun ye dɔgɔkun kelen ɲɔgɔnna kan minisiriso min bɛ yen n'o ka baara ɲɛsinnen don sécurité et de la protection civile ma n'o ko fɔra a bɛ général de brigade Dawude Aldi Mohamedine a b'a ale ko fɔ ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ ko ale ye mɔbili kura dɔ k'o labɔ ka di ba polisilaka minnu bɛ jɔ carrefour la mɔbili ninnu dukun tɛ dɔwɛrɛ Bamakɔ pont 3 a dugumala ani a sanfɛla ɲɛma a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogo min na u ni accident n'u kɛra mɔbili ninnu bɛ fɛɛrɛ dabali sigi sen kan mun ye accident kɛli ka mɔbili ta ka bɔ sira la walasa mun ye malidenw bɛ se ka lafiya cogo min na circulation o sira o fɛ o de hukumu kɔnɔ la k'i bɛna ye k'a fɔ an bɛ don min na comme bi siga t'a la ko mun ye directeur national de la police ɲɛma a kɔni ye nin bali ka wuli in kɔni k'a kɛ ka ɲɛsin mun ye carrefour policiers minnu bɛ jɔ ye ka ɲɛsin u ma o de hukumu kɔnɔ la k'i bɛna ye k'a fɔ ko hali dɔgɔkun tɛmɛnen n'i y'a ye mun ye ba polisilakaw minnu ka directeur ko fɔ d'état général Sulemani Traoré a ye nin wulikajɔ in kɛ ko sabu kɛ mun y'ale dɔgɔkun tɛmɛnen kunnafoni kɔni o bɔra ka binti cari kunnafoni min y'a yira k'a fɔ ko san 2021 o kɔnɔna la siraban kasara mun ni maa o kɛra k'a bɛ maa minnu o nin tora a la k'a bɛ ti jɔ maa 3,362 o ɲɔgɔnna o la ko i bɛ na ye k'a fɔ ko o baara ko o kɛra o de hukumu kɔnɔ la ko mun ye directeur général la police nationale n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ale ka cɛdenw de bɛ jɔ mun ye circulation na a kɔni ye bali ka wuli in kɔni kɛ ka cun kan ka taa lajɛ baara in taabolo bɛ cogo min na u ka ɲɛmaw bɛ ci mun di u ma n'u u bɛ ka o ci ni ka a baara k'a kɛ ɲɛma ko a kɔni a taara o baara ka taa a tinɛngu minnu n'o o bɛnna mun ye octobre kalo tile 31 ma nafolo filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ Suwad de Bamako ale kɔnɔna la mun ye Yusufu Konate sɛbɛnnikɛla don Madu Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la Bakari Traoré BT Nouvelle Horizon ne b'ale ta min ye awai ka dɔn kuma kɛnbɛ awai ka dɔn Nouvelle Horizon ale kɔnɔ kuma kɛnbɛ min kan o de ye jɛkulu min n'an ko a ma ko association Amon Mali association Amon Mali ne bɛ n faso fɛ e dun nin ye jɛkulu belebele jɛkulu min n'a sigira anw bara Maliba in kɔnɔna na o de siratigɛ la maa ŋaniya ɲumanw dama de fara bɛ ɲɔgɔn kan ka se ka jɛkulu in k'a labaara ntɛnɛndon n'o ye kunu ye kalo tile 31 n'o bɛnna octobre kalo ma san 2022 a ko délégation lahaw tani o i k'a dɔn min ɲɛmaya kun bɛ o i k'a dɔn présidenti yɛrɛ bolo n'o ye association Amon Mali ne bɛ n faso fɛ e dun o i k'a dɔn o ɲɛmaaba n'o ye Gafu ye a Gafu madame Gafu Awa Konda i k'a dɔn k'a fɔ Gafure Awa maa min y'o bisimila kunu o de ye ministre ye n'a bɛ i k'a dɔn ministre de la refondation de l'État min bɛ n'a bɛ relation avec les institutions n'o bɛ Ibrahima Ikasa Mayiga n'a b'o ko fɔ nin ko in bɛɛ lajɛlen kɛra i k'a dɔn hukumu kɔnɔ hukumu min bɛ i k'a dɔn association Amon Mali ne bɛ n faso fɛ e dun i k'a dɔn k'a fɔ min b'olu ka wulikajɔ min b'o ko fɔ sabu nin waati laban ninnu kɔnɔna na u bɛ na labɛnw sabati min bɛ se k'a to u ni i k'a dɔn ministre ninnu bɛɛ lajɛlen n'olu bɛ se ka ɲɔgɔn ye ka hakilina min b'u la u dalen fɛ kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen k'a faamuya u k'a dɔn k'a fɔ jɛkulu in ye i k'a dɔn fasoden ɲumanya jɛkulu in b'o de kofɔ jɛkulu in bɛ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya a b'o de sankɔrɔtali ani o lafasali a b'o de laɲiniw a b'olu de sabati Amon Mali hakilina min b'a la o de ye ka wulikajɔ ani cɛsiriw kɛ ladilikan minnu bɛ yen i k'a dɔn olu bɛ se ka bisimila cogo min ani i k'a dɔn bilasirali minnu bɛ yen o bɛ se ka ta ka ɲɛsin u ma cogo min nin jɛkuluba in n'o bɛ association Amon Mali kofɔ ka wulikajɔ bɛ kɔnɔna na n'o y'o ka plan d'action ye min ye transition ale dɛmɛli o bɛ a kɔnɔ kosɛbɛ wa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ka se ka cɛsiriw kɛ fɛn o fɛn min bɛ yen u bɛ fanga nafolo ani fɛn o fɛn min kofɔ min bɛ se k'a to u bɛ transition dɛmɛ Malikura ko kuma min n'o fɔra o ko bɛ se ka waleya o ko bɛ se ka kɛ tiɲɛ ye maliyɛn dɔw bɛ se k'o faamuya cogo min ni Ala sɔnna a ma i k'a dɔn association Amon Mali ne bɛ n faso fɛ e dun u b'o bɛɛ lajɛlen u b'o waleya o kumana maa fɔlɔ min y'u bisimila o ye ministre ye n'o ye Ibrahima Ikasa Mayiga ye Awa Konta a n'a ka délégation i k'a dɔn k'a fɔ u bisimilala a kɛra nisɔndiyaba ye o kuma ne ka Gafu ko n ka foliba ye o tɛ siga t'a la c'est mon Gafu ye wala a banna Ala ka nisɔnba bɛɛ Gafure k'a Konta a banna ɲɛma an bɛ taa mun ye Demba Konte a kumara mun ye Suwad de Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ n'i ye suba bɛ ɲinɛ nka ɲɛma a bɛna mun den ta o ɲinɛ man di a ko k'an ka na an ka éducation nationale o kɔnɔna la siga t'a la mun ye kalanden minnu bɛ yen k'u ye DEF k'o sɔrɔ n'u bɛna taa 10e année kɔni ka to o baaraw kɛ san wɛrɛ ko bi kɔni n'o bɛ bɛn novembre kalo tile fɔlɔ ma siga t'a la ko mun ye orientation baaraw bɛɛ lajɛlen ko o bɛ ban kosɛbɛ mun ye Demba Konte a y'a yira k'a fɔ ko mun ye ministre so mun o ka baara ɲɛsinnen don anw ka dugumakalanko ma n'o de madame Sidibe Dede Ousmane ale kɔni ye bataki mun na a taara di mun ye directeur d'académie d'enseignement maaw ma bataki min kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko mun ye orientation ɲɛma ko o baara bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ ka ban bi ka bɛn novembre kalo tile fɔlɔ o kɔni
oma patrike baka fola no be de ma konte ko fo ako abeni kana wati ni bo ibe na ka fo de mo so akata fo ata fra mu ye demson yere kan ma munun ko ni ye de fu sura u kleme ko u klo ko nka atebe ko madda ako ni ya timne ka laje mu ye de fu ko ni ajabi ko bora mu ye jo kala klem ngo ani kononton samba fla ani sam ngo ani fla kabu bujabi ko ni ko obora ibe na ka fo ko mu ye ko lo sumo ani ngata fra mu ye ko lo nyere kan nyama uyaye ka fo ko mu ye orientation boro ko ni ko sumaya belebele ko oduna ala oro kum kon la kibe na ka fo ko mu ye ministre som yere ka bar nesnu ni koyma no de be madam sidibe dedo usman nyama abora mu nya anga jabaradina akumara aya ira ka fo ko ni yaye ka fo ko mu ye orientation ko asumara tan ko motro dora fe ku ye wuli ka jone kesiri ko ko oreke unna na ye ka fo ko mu ye kalanso ba fla nywana kalanso keme fla nywana kalanso keme fla nywana nyama ko obanga jamana ngono kibe na ka fo ko o kalanso keme fla na bela jele me kere kalanso nunu ko fo nyama ko seben fura jele ko fo ko otu ubulo ministre ka fola akoko mu ye ekolso mu ye kalanso keme fla ani biduru ni saba fene be nyama olu yera ko nte yire u tei o kalanso yere ti o be mate ati subhanallah kuti kalanso keme fla ani biduru ani saba nyona nyama mu ye ministre madame Sidibe Dede Usman aka fola ko olu ko ni ku seben fura benga akalanso yera ti o kum ko la mu ye madame Sidibe Dede Usman mafia do école ne na bele nyama ni ya ko ni ya meka fo ko mu ye école fictive be abli kuna mu ye ele fictive be o sika to law sika foi to law wallahi mu ye nyama mu ye madame Sidibe Dede Usman akoni ayra ka fo ko mu ye jamana yɛrɛ kɔni ka kalanso mu no be jamana bolo ko be ti jɔ 111 wa ke yɛrɛ dun ko be ti jɔ fo 2,000 ɲɔgɔnna o la o de kumu kɔnɔ la y'a ye k'a fɔ olu tɛna se ka denmisɛnninw kɔni k'u orienter ka taa kalanso la tan kalanso min yɛrɛ ni o tɛ yen wa kalanso min yɛrɛ ni sɛbɛnfura jɛlen yɛrɛ kɔni t'u bolo k'o de kɛra sababu ye ni ka orientation ni ka a sɛbɛkɔrɔ sumaya nka bi novembre kalo tile fɔlɔ siga t'a la ko denmansaw a ka ja fo ka taa fara denmisɛnw kan ko bɛɛ lajɛlen k'i tulo ma da ko ni ala sɔnna ma ko min orientation baara ko a bɛ ban bi pewu kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye nouvelle horizon ale kɔnɔ la Dema Konte ale sɛbɛnnikɛla Madu Maka ɲɛma i bonya o b'a la Bakari bɛ ti a ɲɛna nka ɲɛma nin yɔrɔnin mun filɛ nin ye mun ye orientation an b'a fɔ ministre ɲɛna fɛn dɔ b'a kɔnɔ an tɛ ka se k'o faamu a kɔnɔ i n'a fɔ ko sabu kɛ ni orientation na a kɛra tan i n'a fɔ ale y'a fɔ ko mun ye école 200 ɲɔgɔnna bɛ yen o école 200 la ko mun ye sɛbɛnfura jɛlen foyi t'u bolo donc ni orientation na a kɛra jalakɔrɔji kan n'i y'o orienter ka to o bila fo mun ye Murabugu a bɛ obligé a bɛ transfert de kɛ ka gɛrɛ a yɛrɛ la bon o bɛna transfert mun kɛ olu filɛ ka kalanso 200 mun bɔ nin ye o école min na transfert ka taa yen olu b'o dɔn wa a ko bɛ ɲɛ sɔrɔ i b'a sɔrɔ u ye fɛɛrɛw tigɛ a la u k'u tɔgɔ de fɔ awɔ i b'a sɔrɔ u ye fɛɛrɛw tigɛ a la fo n'a kɛra fɛɛrɛw bɛ tigɛ ni kɔni y'a u sera k'u identifier c'est clair donc a tɔ bɛ kɛ sanfɛ baara ye o a bɛ ɲɛ o an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn ala k'a ɲɛ k'a d'a ma ni ala sɔnna ma min ye an ka foli b'i ye Tunba i ni baara baara ɲɛna Tunba Guinéen ka Tunba Guinée kiiri tigilamɔgɔw bɛ ɲini ka Tunba sinsin ala cɛ tubabu kan sugu bɛɛ bɛ fɔ la nin kiiri tigɛyɔrɔ in na a bɛ ka kuranɛ hayaw bɛɛ kalan yen wallahi ko a bɔra ni sira jumɛn ye ko quelle voie tu as emprunté a ko est-ce que tu as contribué yennula la wa Tuma ye cɛ waati nani jɔ an bɛ foli lase i